Tarata September kalo kile 24 samba fla ani tani kononto aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sorolen kɛnɛ kan minnu bena walawalali kɛ aw ye Mali kunnafoni ani diɲɛ fan wɛrɛ taw la an b'a fɔ ɲɛna ŋoni y'a kuma selen bakuruba kunnafoni na an dunkan silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ka fara alisilamɛ tɔn caman wɛrɛw kan u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka bɔ Moribabugu Gabakɔrɔ Dura Tienfala Sala Manabugu Fugadugu ka bisimila Mali silamɛ ɲɛmɔgɔw ka tɔnba n'o Haut Conseil Islamique du Mali Maɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seydou Cherif Ousmane Madani Haidara fɛ min kɛra tɛnɛn don Septembre kalo kile 23 sanba fila ani 19 Bankɔni Janginɛbugu misiriba kɔnɔna na. Banamba sifinakaw ka bɔ Kulikoro mara la olu fana ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin diɲɛ sifinw tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ma ni ɲinɛnta tun ye a tako filanan ye min baaraw kɛra nisɔndiya ni bonya ni karama kɔnɔna na sibiridon a kɛra banambakaw fɛ maaba caman ɲɛna. An ka foli ni waleɲumandɔn bɛ ka ɲɛsin aw ma ni waati in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen bɛ aw ka jabaraniw kɔrɔ yasa aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na an y'a yira aw la bakuruba kunnafoniw na silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ka bɔ Moribabugu Gabakɔrɔ Dura Tienfala Sala Manabugu Fugadugu u bɛɛ lajɛlen bisimilara Mali silamɛ ɲɛmɔgɔw ka tɔnba n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali Maɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seydou Cherif Ousmane Madani Haidara fɛ min kɛra tɛnɛn don Septembre kalo kile 23 sanba fila ani 19 a kɛra Cherifla misiriba kɔnɔna na Bankɔni Janginɛbugu la an ka ɲinikɛla Lutu Sidibe nka bila kale Fatumata Yaya Kane fɛ an ka ɲamada ka sɔrɔ l'o fɛ. An fana karamɔgɔ Seydou Cherif Ousmane Madani Haidara ni ale silamɛ diinɛ dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ye Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka jɛkulu ni o ye groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ye o ɲɛmaa don a kanubaga dɔw bisimilara a fɛ ni o ye a ka kalandenw ye ka fara silamɛ tɔn wɛrɛ maa caman kan ka bɔ Moribabugu Gabakɔrɔ Dura Tienfala Sala Manabugu ani Fugadugu nin taama yɛrɛ laɲini de ye kana bonyamasegin foliw kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Seydou Cherif Ousmane Madani Haidara ma ka sanga ni a ka ɲɛmaya sɔrɔli ye Mali silamɛw ka ɲɛmaya so kunna ni o ye Haut Conseil Islamique du Mali ye o la anw nana ka na dugawu kɛ karamɔgɔ ye a kun bɛ place min na bi dɔwɛrɛ de farala o kan o la anw nana ka na dugawu k'a ye ka tila ka dugawu ɲini a yɛrɛ fɛ an b'a ɲini Ala fɛ a bilara place min na halisa Ala k'a n'a dɛmɛ o la o tuma karamɔgɔ b'a ka baara la kabi kunu fɔ bi o la ni Ala sɔnna anw kɔni se ye min ye o de ye ka Ala wele karamɔgɔ a n'a yɛrɛw ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ tarikaw tarika bɛ Gabakɔrɔ Duruwa la k'a daminɛ Tijaniyaw la ani Kadiriyaw ka na se ansaru ma anw bɛɛ bɛ nin kɛnɛ in kan yan wa silamɛ bɛɛ bɛ nin kɛnɛ in kan yan o tuma anw kɔni bɛ se ka min fɔ wula in na anw nisɔndiyara wa karamɔgɔ yeli a kɛra an bolo fura dɔ ye sabu mɔgɔw sɔrɔ olu ko kaba Ala k'olu da o kuma karamɔgɔ yɛrɛ ye ni lajɛrɛba in nimisi wasaw bonyara kosɛbɛ fan fila bɛ mɔgɔ bolo Seydou Cherif Ousmane Madani Haidara ni a ka nin dunanba ninnu barisabu ka d'a kan taamaden ninnu da sera mangutuli camanw ma minnu ni olu b'a yira k'a fɔ ko Seydou Cherif Ousmane Madani Haidara ni nin jɔyɔrɔ in ka kan ka sanga ni a yɛrɛ ka wulikajɔ ni a ka ŋaniya ɲumanya baaraw ye kabini kunun fo bi ko n'a ma ɲa ko nin jɔyɔrɔ in sɔrɔla ko silamɛya ye ɲɔgɔn kanu ni kelenya diinɛ de ye k'a sɔrɔ taabolo ma bɔ taabolo la a ka kan u ka wulikajɔw boloda ni ka na u ka kanu yirala ka duwawu ta ka ɲɛsin a ma a bɛ kuma jogo min kan ya rabbi Ala k'an bɛɛ lajɛlen jogow ɲa Ala k'an yɛrɛ kɛ karamɔgɔ kanubagaw ye an bɔra Gabakɔrɔ Dura la karamɔgɔ halisa Ala k'a ɲɛ mɛn a la Ala k'a ɲɛ mɛn a la Ala ko Ala kira kanu kama Ala k'a mɛn ansaru ɲɛ anw yɛrɛ an ye kadiridenw de mais hasidiya nafa t'a la Ala ye min kɛ bi o ka d'o ma wa an yɛrɛ bɛ karamɔgɔ kɔ bi an b'a kɔ sini Ala k'an bɛɛ dɛmɛ silamɛ Ala k'an bɛɛ don da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ an b'an ka sekoba yɛrɛ fɔ o bɛ Segu ne ye seko lasana kane Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye Ala k'an bɛɛ don da kelen fɛ silamɛya ye tɔn kelen de Haidara yɛrɛ ko ten an ka bɛɛ ka jɛ ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen de la an ka na fara fara o sababu de y'anw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen se yan Ala ni jumɛn mankangilen yɛrɛ sababu ansaru jama baden bɛ yan kadiriya jama baden bɛ yan wa an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye
Ni bɔɲɔgɔnya in bonyana Seydi Cherif Ousmane Madane Aidara yɛrɛ bolo kosɛbɛ barisab ka d'a kan tumana min na a ye bonyamasegin foliw kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin nabaga ninnu bɛɛ kelen-kelen ma a ye hakililajigin kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na silamɛ ka wuli ka taa bɔ i silamɛ ɲɔgɔn na o nafaw kan jango ka taa se i karamɔgɔ ma kanu kumaw bonyana kosɛbɛ Seydi Cherif Ousmane Madane Aidara ni a ka kalanden ninnu ni ɲɔgɔn cɛ min ni o b'a yira k'a fɔ a ma dansi sɔrɔ nin waleya in na a labanna ka ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnenw ta k'a ɲɛsin u ma min b'a yira k'a fɔ silamɛya taasira jɛlen min ni u b'o kan u ka banba o kan ka fara o kan silamɛya layidu wɔɔrɔ dalilu kɛlɛma minnu bɛ yen a da ser'u caman ma k'olu fana walawala lajɛrɛ in laɲɛnamayara ni bɛɛ y'a layidu wɔɔrɔ kurakurayaliw ye ka taa se duwawudenw ma. I n'a fɔ an da sera ma bakuruba kunnafoni na bananba ale min bɛ kulikoro mara la a sifinnakaw ka sanga ni diɲɛ seleke naani kɛlen bɛ ka don kɛrɛnkɛrɛnni min ta ka ɲɛsin diɲɛ sifuw ma n'an b'a wele ko journée internationale de la jeunesse ni nin y'a ko labɛnko filanan ye nin wɔrɔ kofɔlen in na maa caman bɔra bananba a n'a lamini na ka na fara bananba sifinnakaw kan ka nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ka nisɔndiya baaraw boloda bonya ani karama kɔnɔna na an ka ɲinikɛla minnu kɛra ko sirɛ Alamidu Badini ani Fuseni Keita Cherifla Jabarani su tɔgɔ la u ye min sɔrɔ ka bɔ yen an ka jɛ k'a ɲɛma dɔ fɛ. O ti kalo tile 12 ye diɲɛ seleke naani denmisɛnninw tɔgɔ la don ye mun n'a laɲinina diɲɛ seleke naani tɔnba fɛ Nations Unies kabini san 1999 n'a bɛ denmisɛnninw jɔyɔrɔ ko fɔ yɛlɛma ani jamanaw yiriwa la. Banaba cercle denmisɛnninw ka jɛkulu n'o ye Conseil local de la jeunesse ye o ma sɔn ka to kɔ ni don ɲɛnɛmayali la mun n'a baaraw nun donna ni jamana jɔnjɔn dali ye. Ni ye bi don in jate minɛ denmisɛnninw tɔgɔ la don do diɲɛ kɔnɔ farafinna farajɛla kan ko ka kɛ sababu ye denmisɛnninw da ka don jamana dilanni ko kuma na u sen ka don jamanaw dilanni ko kuma na ka tila ka wajibiya k'a yamaruya n'a don sera an k'a ɲɛnamaya jeunesse denmisɛnnin jɛkulu bɛ sigida o sigida la a ka kan an k'a ɲɛnamaya nka laɲininen do utikalo tile 12 o de a don kɛrɛnkɛrɛnnen ye nka n'i sera k'i labɛn ka bɛn waati min ma e kɔni k'a kɛ ka kɛnɛ tɔgɔ ta ka di 12 août ma. Wasadenw ka kɛta an'u jɔyɔrɔ fo ka taa bila bɛn ani kotoɲɔntala la o de ye dakun fila ye mun taara banaba denmisɛnninw fɛ babu fɔlɔ n'o bɛ wasaden jɔyɔrɔ n'a ka kɛtaw ko fɔ o walawalala kosɛbɛ babu sentigi fɛ n'o ye honorable Zumananci Dumbiya ye. Baro in kun sigilen bɛ fɛn min ye wasaden yɛrɛ ye mun ye wasaden yɛrɛ ka baara ye mun ye wasaden yɛrɛ jamana kɔnɔdenw ka hakɛ jumɛn bɛ wasaden fɛ hakilila baro in a kɛra baro la wasale a kɛra baro duman ye barisa a y'a to caman kun bɛ fɔ député ma mɔgɔw y'a faamuya k'a fɔ député yɛrɛ ka baara bɛ dan yɔrɔ min na parce que ko caman bɛ fɔ a bɛ kɛ jamana kɔnɔden ɲɛna ko député bɛ se ka min kɛ a tɛ se k'o kɛ. Diɲɛ seleke naani denmisɛnninw tɔgɔ la don n'o ɲɛnɛmayara banaba cercle kɔnɔ a denfaya tun bɛ maa min bolo o de ye honorable Mahamadu Lamine Wage n'ale ye denmisɛnninw wele ko kura ka na kelenya ani bɛn ma. An bɛ denmisɛnninw fo k'u waleɲuman dɔn ka dugawu k'u ye u ka kɛnɛ Ala k'a kɛ kɛnɛ min bɛ na ni faamuyaliko ɲuman ye jamana kɔnɔ ka d'a kan thème min b'a la a thème fɔlɔ ye député ka baara ye mun ye jamana kɔnɔ thème filanan ye bɛn ni kelenya bɛ se ka na cogo di jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ donc vraiment jeunesse ye o hakilina ɲuman min ta ka tila ka denfaya ta k'a di an ma an b'u fo dante foli min na. Banaba cercle préfet kɛlen kɔ k'a ka nisɔndiya yira ka sanga ni denmisɛnninw ka nin hakilina ɲuman ye a ye hakilisigi kuma caman fɔ ka ɲɛsin u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun bɛ kɔkɔrɔmadonni ko fɔ u ka laɲiniw na. N ka foli bɛ jeunesse ye fɔlɔ u ka bureau bɛɛ lajɛlen ensuite n ka foli filanan bɛ baara in fana ye ka sanga ni conférence thème choisi de fana ye parce que a bɛ kɛ sababu ye an ka sigidala mɔgɔw bɛ bɔ député ka baara nafa kalama a bɛ kɛ sababu fana ye denmisɛn jɛkulu mun b'an fɛ yan olu tin bɛ don ɲɔgɔn na baara ɲɔgɔnya kɔnɔna na. Banaba denmisɛnnin jɛkulu n'o ye Conseil local de la jeunesse ye o ka ni ɲaɲali kadira la fɛn min ye waleɲuman dɔn jɔnjɔn ye o taara ka di Banaba Conseil de cercle ma ɲɛma ma k'a da ka cɛsiri n'a ka dɛmɛ kan sanga ani waati ka ɲɛsin denmisɛnnin lakaw ma.
n'an bɔra bananba an bɛ taa jalakɔrɔbakaw fɛ yen nɔ u ka sifunw u n'u ka yɛrɛmarakafo ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na u jɛra ka labɛnw caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ka sanga ni Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya o sɔrɔli ɲaɲanu ye ni ɲinan tun ye a san 59 ye o hukumu kɔnɔna na jalakɔrɔba yɛrɛmarakafo a n'a sifinnakaw u ye baarabaw caman boloda hakilijagabaw ni nisɔndiyaw an ka ɲinikɛla Amadu Jalo n'a ka jatala Sedu Ɲare u ye min sɔrɔ ka bɔ yen an ka jɛka ɲamadɔ fɛ. Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya sankunbɛn hukumu kɔnɔna la jalakɔrɔba dugudenw ye ɲɛnajɛ belebele labɛn ɲɛnajɛ mun na u ka laadala fɔlisen kɔrɔw farikolo ɲɛnajɛ ani baara caman wɛrɛw u y'olu boloda. An bɛ 22 septembre kɛnɛ de kan jalakɔrɔba mairie ka fara a jeunesse kan san o san a bɛ san damadɔ bɔ sisan an b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma 22 septembre n'o ye Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya ye a bɛ se ka ɲɛnamaya cogo min na san o san an b'a kɛ ɲinan kɔni an nisɔndiyalen don kosɛbɛ sabula an y'a kɛ aw yɛrɛ ye jama ye jama bɔra kosɛbɛ jeunesse fana u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma baara in a sabatira a kɛra an sago ye. U ka sigida ɲɛmaa ka kuma la a y'a yira k'a fɔ fɛn caman bɛ jalakɔrɔba jɛ i n'a fɔ kɛnɛyako kuranko jiko kalanko nka a ye jalakɔrɔba dugudenw hakili latigɛ k'a fɔ baara caman bolodalen don olu fɛ o kɔfɛ a y'u ka centre d'état civil kura koromokarili kɛ. An bɔra sisan ka salle min inauguration kɛ o ye un centre d'état civil c'est-à-dire qu'o ye wolosɛbɛn fo ka taa se adamaden ka mɔgɔya papier olu bɛ dilan yɔrɔ min na donc o la agent min bɛ mairie kɔnɔ min chargelen don état civil la wolosɛbɛn ko ni mariage ko ma o ka bureau b'a la maire min fana bɛ yen n'o de bɛ furusiri ninnu ni fɛnw kɛ donc o fana ka bureau b'a la donc ka fara salle kan salle min ni furusiri bɛ kɛ yɔrɔ min na salle dɔ tun b'an bolo yan ka kɔrɔ an tun bɛ furusiri kɛ mais salle in a ka dɔgɔn an y'a ye k'a fɔ vraiment ni mariage bɛ yen ka taa se fɛn wɛrɛw ma réunion wɛrɛw ma jama bɛ degun kosɛbɛ ka sababu kɛ salle in dɔgɔyali donc an ye initiative ta ani conseil communal maire ni conseil communal donc k'a fɔ an ka salle kura ɲini yaasa adamadenw bɛ se ka lafiya cogo min na mairie baarakɛlaw fana bɛ se ka lafiya u ka baara kɔnɔna cogo min na donc hakilina ninnu de y'a to donc an ye nin salle ba in bila en place donc pour que bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya sɔrɔ. Dinɛ ɲɛmaw dugutigiw laadala ɲɛmaw muso jɛkulu denmisɛnnin jɛkulu olu bɛɛ ye dugawu kɛ cogo min na bɛn ani keleya bɛ se ka segin an ka jamana kɔnɔ cogo min na u labanna ka jalakɔrɔba sigida ɲɛmaa fo a bɛ wulikajɔ ni baara mun na jalakɔrɔba dugu ye. N bɛ maire fo parce que depuis an ni maire ye baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ fo sisan maire bɛ ka an accompagner a la baara ninnu bɛɛ la a bɛ ka an dɛmɛ a bɛɛ la donc halisa an bɛ min ɲini a fɛ a ka dɔ fara halisa dɛmɛ kɛta kan a bɛ dɔ kɛ dɛ nka halisa a ka belebele fara a kan pour que jeunesse bɛ ka laɲini mun kɛ o bɛ se ka sabati cogo min na. Inauguration in ɲana kosɛbɛ puisque nin salle in ka se ka salle in fara ka bɔ ɲɔgɔn na salle de célébration kun t'an bolo bon ka nin labɛn sisan population yɛrɛ ka se ka n'a ka furu siri a kɔnɔ o ye fɛnba ye a fana k'a ɲini population fana fɛ u kana furu siri la u kana u ka wolosɛbɛnw dilan puisque état civil de don wolosɛbɛnw ka dilan saya sɛbɛnw ka dilan papier fɛn o fɛn min bɛ adamadenya sabati population ka se ka n'a ka n'u bɛɛ dilan. Jalakɔrɔba dugudenw ka ni ɲɛnajɛ in na baara caman bolo dara farikolo ɲɛnajɛ na siraw kan nisɔndiya fɛn dira maa dɔw ma kɛnɛ kan minnu y'u seko n'u damayira walasa nin ɲɛnajɛ in bɛ se ka kɛ koba ye cogo min na an b'a ladɔnniya k'a fɔ miniti kelen ta sibila kɛra k'a se maaw ma maa minnu kɛra sababu ye an ka se ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ ani an ka finitigilaka minnu ni u ni tora faso jɔ kɛnɛ kan. Jalakɔrɔba an bɛna Sikɔrɔni jɛkulu min bɛ Sikɔrɔnikaw fɛ n'an b'a wele ko sigida kanu ale fana ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin jirituru ma k'u ka bɔlɔnbɔlɔn cɛ dɔ jateminɛ ka taa yiriw caman turu yen nɔ hakilina in bɛɛ lajɛlen bi don sigida lakanali o matarafali ko ɲuman ma ni a ko bɛɛ lajɛlen denfajala tun dilen bɛ minisiriso min sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ ka ɲɛsin sigida lakanali ani bɛsɛya ma an ka jamana kɔnɔ n'an b'a wele ko ministère de l'environnement, de l'assainissement et du développement durable ni ko bɛɛ lajɛlen tun bɛ ale ka yamaruya kɔnɔna na an ka ɲinikɛla Fatumata Kane ka sɔrɔlo don an ka ɲɛmada ka sɔrɔlo fɛ. Yirisiɲɛ 200 o min n'o kan ka turu association sigida kanu fɛ ka bɔ Sikɔrɔnikaw fɛ yen a tilala tilayɔrɔ 2 ye ni ka dɔ kɛrɛnkɛrɛn k'o di association yɛrɛ tɔnden dɔw ma
ani u kanubagaw ka se maaba camanw ma ni ka sɔrɔla ka labana ka yirisiɲɛ tɔ kɛrɛnkɛrɛn k'o turu u ka rue pavé kura kan o kare min ni a jɛnya bi taa mɛtiri 160 n'a ɲɔgɔnnaw bɔɲɔgɔngo la ni o ye sira kura labɛnnen association sigida kanu fɛ sikɔrɔnin kɔnɔna na min ni a musaka wari bɔra association yɛrɛ kun association sigida kanu yɛrɛ ka laɲini ti dɔwɛrɛ ye o de ye ka wulikajɔw boloda cogo min na u ka sigida ka se ka bɔ nɔgɔ la lafiya ka na tɛmɛ sirako ta fanfɛlaw na an ka sigidala yan nɔ an ka se ka yiruturu kɛ bi donc bi yiruturu de ka dɔ siguruni kɔnɔna na inshallah yanno sangate ni an bɛ an ka pavé fɔlɔfɔlɔ mu an ye yiri mun sira mun gratter an b'o pavé kelen fɔlɔ de kan donc n y'a fɛ cogo min na ji ka nali de y'a kɛ pavé baaraw jɔra fɔlɔ donc an b'a fɛ ka yiri de turu bi nin pavé in kan a bɛ tɛmɛ an ka mairie sira de fɛ ka taa an ka police so sira fɛ hakilina kɔni mun b'an na sigidala yan nɔ an y'a ye depuis siguruni kɛra siguruni yani an ka redressement ka lotissement ka kɛ an y'a ye carré caman bɛ yen nɔ olu tɛ pratiquer pratiquement toutes les saisons donc sira fila dɔrɔn de b'an bolo yan nɔ ka yɛlɛ Sirokabuguni na donc a y'a jateminɛ carré fɛn fɛn b'a la hali maaw ka tɛmɛ a kɔnɔna na a ka gɛlɛn donc n'u bɛ taa hali cɛkɔrɔba dɔw bɛ yen nɔ u bɛ musokɔrɔba u bɛ ŋunuma de ka yɛlɛ donc an y'u bɛɛ de ci mobile bɛɛ bɛ boli a kɔnɔna na bi a lajɛren sereyara sikɔrɔni sigida ɲɛmɔgɔw fɛ ni o ye autorité communale ye ka se dugutigilakaw ma ninnu bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔndiya kumaw yira ni k'u ka dɛmɛ kumaw kurakuraya k'a ɲɛsin association sigida kanu ma ni ka labana k'a laɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ dɛmɛ bolo ka ta ka ɲɛsin association sigida kanu ma cogo min na u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati u labana ni ka welewelemadakaw kɛ k'a ɲɛsin sikɔrɔni dugudenw bɛɛ lajɛlen ma wele min ni o bɛ nin yiri ninnu minɛ cogo ɲumanya ko fɔ anw cɛkɔrɔbaw ani musokɔrɔbaw an bɛɛ lajɛlen bɛ y'an ka denmisɛnninw fo y'an bo n'a ka tɔnenw anw ye min ye o la u b'a daminɛ kami fitirida fɛ ka baara kɛ su 3 heures de matin b'u sɔrɔ u bɛ ka fara da u y'a daminɛ sikɔrɔ côté dɔ la k'a dilan ka taa tɛmɛ fɔ fɛrɛ yɔrɔ kan k'a yɔrɔ a y'a sɔrɔ siraw y'a fɔ ali mobile tɛ se ka tɛmɛ sen na maa yɛrɛ tɛ se ka tɛmɛ jaba mobile y'o ci ka ban fɔlɔ tuma min fana ka na farada daminɛ yan fɛ u ye farada in daminɛ maa ti ni mɔgɔ min sera ka min d'u ma o de don n'o tɛ u bɛ si kɛ baara in da mɔgɔtɔw b'u yɛrɛw la yen basira siman nɔnna b'u yɛrɛw la a don tala b'u yɛrɛ la u bɛ si a la fo ka taa fayiri se an kɔni bɛ min fɔ anw cɛkɔrɔbaw ani denmisɛnw anw bɛ min fɔ denmisɛnninw ninnu ka tɔn ala ka barika don a la. Vraiment an ka foli bɛ jama bɛɛ lajɛlen sikoro cɛ ani muso kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida kanu n ka foli b'u ye parce que u wulila ka jɔ sikoro ko la u bɛ sikoro baara la su ani tile o sababu la gɛlɛya caman bɛ sikoro a taara ka wuli ka bɔ an kan vraiment an ka foli b'u ye ka tila ka na bila bi yiriko la a diyara n ye n bɛ minisiri ni a ka jama bɛɛ lajɛlen fo an bɛ ci bila ministère yɛrɛ ma u yɛrɛ ka n'u bolo jigin parce que maliko de don maliko o ye yɛrɛ ko de an bɛ ka baara in bɛɛ lajɛlen kɛ an yɛrɛ de ye an bɛ yiri in turu k'a ɲini ala fɛ k'a ɲini a kira fɛ an k'an tile kɛ an ka taa an denw n'an mɔdenw olu fana ka n'u tile k'a la yiri nɛma tɛ ban. Nin jamanaden ɲumanya waleya min ni a bɔra ka kɛ sikɔrɔninkaw fɛ a hakilina in fora kosɛbɛ Mali jamana minisiriso fɛ min ka caw ɲɛsinen don sigidaw lakanani ma a ka nɔnabila min ni o ye kɛnɛ sɔrɔ a fana y'a ka folikanw kɛrɛnkɛrɛn minisiri tɔgɔ la ka ɲɛsin sikɔrɔninkaw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na association sigida kanu ni ka labana k'a yira u la k'a fɔ ko minisiriso bɛ u ka bilala sanga ani wagati o dantigɛliw bɛɛ kɔfɛ minisiri ka ciladen sɔrɔla ni ka fara dugudenw kan ka taa yirituru baara ninnu daminɛ. An bɛ se ka min fɔ nin n'a ɲɔgɔnna walew ma o ye a kan ka kɛ de ka caya wa ni ala sɔnna ma an ka dɛmɛ o tɛna dɛsɛ tuma bɛɛ n'u mago bɛ yiriw la ministère de l'environnement assainissement et développement durable an bɛ yiri d'u ma donc jeunes ni muso minnu kɛlen don ka nin initiative ta ani mɔgɔba fɛn o fɛn b'u nɔfɛ an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen donc ka f'u ye k'a fɔ an ka dɛmɛ ni ala sɔnna ma a tɛna dɛsɛ État jɔyɔrɔ ye min ye État b'a ka accompagnement kɛ fo ka taa se a dan na. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko association sigida kanu jɔlen don jɔyɔrɔ la ni o de ye jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilinaw kɔkɔrɔma donni ye buna adamadenw ka lafiyaw sira kan ka se sigidaw lakananiw ma an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw fana ye u jɔyɔrɔ fa ni nin yirituru don kɛrɛnkɛrɛnnen in laɲɛnamayali ye ni zikiri dɔnkili dumanw ye.
Jeye Mali propre kabo Dauda Bugu Kaufeno Kasangani Mali Jamanaka Yermahorya Soroli Nisoja Nyanyanui ni Ninanta Tunye Asambiduru ni Konontonai Uya Kanu ka don kerenkerenin ta kanyeshi Sanuya ani Beseyama Uka Sigida Fanchama fe Minkera Kubaye Sigida la Mogo Yermara Kafo Mogo Anuka Ladala Nyemogo Ubela Jele Nana Fara Uka Kanimbara kerenkerenin ka Buluda Nyogofe Anga Nikela Sajo Sidibe Cherifla jabarani sotogola ayemi soro kaboye anga jeka nyamado fe hakinen kunkunye ka Dauda Bugu che ana musu na demiseni franyonka ka bo chogo mina mimba to ka Dauda Bugu kaburu domba franka je ka koni Mali ka rema horoya nyanyani barawye ni Mali era ka rema horoya ta 1960 hakinen mbora groupement d'intérêt économique Mali propre yoro ka fara commune 5 ka boli nyogoma ani jekulu mbeni abewuli association tous chacun fukota sere kotrad ani Nestlé ka demema 22 septembre la sana ka kenyana je dronye anya e folo la ni 22 kumena ke ka on demseni mato an sumo ko blondaw de front bebi ka yoro front ka je san 22 défilé ni anya je obedamne donc si ça ay mumiri an nga jeune frère nga dugumo frère nga takaburu don front o mi nga so labay o temenen ko fa nan klalo la angana kana nyanaje sigi demsenunye nyanaje min konna na demsenu mbu yere yakono o nyanaje obi ka do borokono ka buli ka unyesiru ka fen nyini ka sersoke bo nyanaje chama minu kumbe ko korole vende la kana lolu be ka yele perchila ni misira ka yele ni ka do misro ibota donc o kado ko konna na Nestlé na kana andeme ka sirla ki chama ndama anga partenaire nous mairie commune 5 à travers 4e adjoint nous jeune premier ani premier adjoint no monsieur Diané ulu an deme kosobe pour que nga seka kado chama sango shulo mbola kayo bola ardoisu bola biku bola la ko tan ranya ko lala ni munun gayna fana mbo doluma donc nyana jebe ke ulayna mamin kira u deme bagani o Nestlé u ka chebo mi me keneka fukota se kenen den fa dira mamima u ko nesundo ajira ka foko ni hakili nyina mabayi ninga klaka ngini Dauda Bugu chena musofe u kani hakilina nyona nunu ke ka chaya mimba to jeya bisega sabati chugumina Dauda Bugu konnana bianye association tous et chacun mo deme wala sa u be baramina aka nogoya ubolo amu deme parce que we fin chamanke ka demsonu ka baloko nogoya o kama comme Nestlé be balo de gland ka di mo ma ku ka kenya sabati o kama anye association et tout ça chacun deme wala sa u ka sekani fetin ke bi ni demsenu ye o de ato demsenu ye rekchara o jara ali en Nestlé mo yo kosebe le fait kanye demsenu ye bara la kaburu dona o jara nye parce que abayira ka fo dona tola ameka aglina do demsenu na olumuni ye shini nye sigi donc Nestlé fana be o aglina de ka balo ko nyuma sabati depuis demsel lama wala sani sera mo koroba shila ika se ka ke mo ye mim se ka jamana nafa darabuya irane na ka fo kunyi yankai wari tew sanu tew darabuya irane na de ko nye kodo de ke o de kama uyeni takadia o kuma ne ni so jali kata kaburu nettoyer an faw dalen bi an baw dalen bi an koro dalen bi an dɔgɔninw dalen bi an denw dalen bi a bɛ se ka kɛ hali an mɔkɛw dalen bi kana yɔrɔ saniya bi ye olu ka nisɔndiya don de u dalen don u ka don laban u b'u ka so laban na u bɛ nisɔndiya mɔgɔ hakili b'u la pour que kana olu dalen bɛ yɔrɔ min na k'o saniya ne mɔgɔ min ye o waleya ta ne ma nisɔndiya o tigiw kɔrɔ n bɛ nisɔndiya jɔn kɔrɔ o tuma bɛ association fo dɛmɛ jɛkulu min bɛ yen ni o ye tout chacun donc n'o o fana y'a u jukɔrɔma don ka na ne i yɛrɛ fɔ cogo min na matériel ye minnu bɛ yen n'a bɛna di denmisɛnninw ma pour que k'u lanisɔndiya pour que bi fête in n'o y'an ka 22 septembre fête ye n'o y'an ka yɛrɛmahɔrɔnya tali fête ye k'u laɲɛnamaya. don in bonya kosɔn lajɛlifɛn caman dira kɛnɛ in ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ekɔlidenw ka kalankɛminɛnw fo ka taa se sankew olu caman dira kɛnɛ in kan mairie y'a ka nisɔndiya jira ni ka tila ka u dɛmɛbaga fo ni o ye Nestlé ye. bi ye jamana ka hɔrɔnya ta don ye n'o ye 22 septembre ye o hukumu de kama nin lasaniyali kɛra saniya sankɔrɔtalen na anw de jɛra bi ka taa kaburudon na ka furani kɛ min bɛ se k'a to minnu dalen don ye u k'a dɔn an minnu b'u kɔ an hakili b'u la wa saniya ye an ma fɛnba ye wa don min n'an fana sera yen nɔ an b'a dɔn don dɔ la an delila ka ko dɔ kɛ
min bɛ kɛ nafa ye an ka dayɔrɔ laban ma. Kɛnɛ in kɛra kɛnɛ sewalenba ye min kɔnɔna na bonyamasegi caman kɛra k'a ɲɛsin dɛmɛbaw ani maa min kɛra nin hakilina in taba ye ni o ye groupement d'intérêt économique n'a bɛ wele Mali propre ni olu yɛrɛ ye Dawudabugukaw ye. Yani an ka bi bamanankan kunnafoniw sɔrɔliw kuncɛ an bɛ taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw na minnu bɛna lase aw ma Kafinɛ Bacili fɛ. Burkina Faso jamana kono Burkina Faso polisilakaw ka lapasa jɛkulu syndicat des fonctionnaires de police u dusukun mandu la kosɛbɛ ni waati na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ u nisɔngoyalen do ka sababu kɛ fɛn min ye n'u bɛ kan ka o laɲini o bɛ tali kɛ polisiw farali kan lakana tigilamɔgɔw kan banbaganciya kɛlɛli kadara kɔnɔ i n'a fɔ komi a laɲininen do cogoya min na farafina cɛncɛnkan jamana 5 kɛlɛbolo G5 Sahel o jɛkulu sigi kan n'a taabolo kɔnɔ o kuma na polisilakaw kɛlen do k'a laɲini o sariya ka se ka dangɛnɛmaya min bɛ kɛ sababu ye u yɛrɛ senna don banbaganciya kɛlɛli kadara kɔnɔ k'a lawaleya a lawaleya cogo ɲuman na banbaganci mɔgɔw daga ka ta ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ polisilaka ninnu ka nin nisɔngoya jira in u y'a jira k'a fɔ k'olu dusukun tɔɔrɔlen do k'a sababu kɛ wulikajɔ bi olu ŋaniya la cogoya minnu na ni ka banbaganci mɔgɔw kɛlɛ u bi daga fan minnu fɛ jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛncɛnkanma yɔrɔw k'olu yɛrɛ jɔrɔlen de bɛ kɛ u ka caw la o yɔrɔ ninnu na k'a sababu kɛ minɛntanya ye u y'a jira k'a fɔ ko waleya min ni o bala ka kɛ sɔrɔsiya ma ɲɛmaw fɛ n'o bɛ tali kɛ kɛlɛkɛ maramafɛn dɔw lasagoni ko kunkan k'o kɔlɔlɔ ni o tɔɔrɔw bɛɛ lajɛlen bɔnɛ de bɛ ka jigin olu de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbaganciya kɛlɛli kadara kɔnɔ bawo banbaganci mɔgɔw kɛn bɛ ka dadigi k'u la ka sababu kɛ minɛntanya ye polisiya ma ɲɛma dɔ ka fɔ la a ko olu ma kun jɔnjɔn foyi y'a la kun min kelen kama maramafɛnw k'a labɔ ka di polisilakaw ma banbaganciya kɛlɛli kadara kɔnɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ sariya foyi sigilen tɛ yen min kɔnɔ gafe kɔnɔ n'a bɛ polisilakaw bali maramafɛnw ka ta k'a di u ma banbaganciya kɛlɛli kadara kɔnɔ ko kuma na ko waati sera olu yɛrɛ sen ka don banbaganciya kɛlɛli kadara kɔnɔ ani ka kɛlɛkɛminɛnw ta k'a di u ma polisilakaw ka jɛkuluba min bɛ a bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔ u y'a laɲini polisilakaw yɛrɛ ka don banbaganciya kɛlɛli kadara kɔnɔ i n'a fɔ komi a laɲininen do cogo min farafina cɛncɛnkan jamana 5 G5 Sahel kɛlɛbolo ka gafew kɔnɔ cogo min polisiw ka lapasa jɛkulu ka maa ɲɛmaw u k'u k'a lajɛ ni ka ninkura fiyɛ polisiya la ka dɔ fara a cɛbɔw kan ka kɛlɛkɛminɛn caman di u ma min bɛ kɛ sababu ye u ka cɛsiri baaraw a laɲiniw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔrɔ ko ni o ma kɛ bɛɛ k'o kuma na k'a bi wajibiya polisilaka dɔw kan yɔrɔ dɔw la u k'u yɛrɛ ɲini bawo n'i y'a mɛn i bi kɛlɛ kɛ a ɲɛma o k'a sɔrɔ i bɛ kɛlɛ hukumu kɔnɔ wa kɛlɛkɛminɛnw fana sabatilen bɛ i ka bolo kan. Ghana lakana tigilamɔgɔw kelen do ka jɛ dɔ kɔlɔn sen ka ɲɛsin jamana ɲɛmaayaso ma a laɲini fanba yɛrɛ ye fɛn min ye ka se ka Ghana jamana bila lenbilamba la ni ka basigiw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ o ye kunnafoni ye kunnafoni min ni o bɔra Ghana kunnafoniko minisiriso la ka bɛn ni juma tɛmɛnen ye lakana tigilamɔgɔw ka wulikajɔ de kɛra sababu ye ni ka tɛgɛ kɛ maa saba la maa saba minnu ni siganamɔgɔw kun do wa maramafɛn caman fana kun bɛ u bolo tɛgɛ sera ka kɛ o maa saba ninnu na ani u bolo marimafɛnw bɛɛ lajɛlen o siganama saba minɛni ninnu cɛma maa kelen b'a la o ye maramafɛn dilanbaa ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni opération in kɛra ka sanga ni kalo 15 de ye ni lakana tigilamɔgɔw kun donnen no cɛsiri baaraw la ani kɔlɔsili bonyali la kosɛbɛ walasa ka se ka tɛgɛ kɛ siganamɔgɔw bɛɛ lajɛlen na san 2000 ani san 18 juillet kalo ka taa bila uti kalo la a yirala k'a fɔ nɛgɛjuru sira tɛmɛna o siganamɔgɔ dɔ ani lakana tigilamɔgɔ sɔrɔsilaka caman ni ɲɔgɔn cɛ min sen fɛ u bɛnn'a kan k'a fɔ janfa kɔlɔn ka sen walasa jamana bɛ se ka dafiri cogo min bɛ kɛ sababu ye u tɛgɛw bɛ se ka da jamana ka maramafɛnw kan ni k'u ka laɲiniw dangɛnɛmaya ka maramafɛnw cɛ ani nafolomugu min bɛ kɛ sababu ye u bɛ fanga yɛrɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Ghana jamana ye jamana min ni a bɛ jate farafina tilebiyan fafɛla jamana basigilenw cɛma kabiri ni jamana in ka fanga dafiri kɛra san 1992 san ka bɛn ni jamana ɲɛmaasigi kalata ye min ɲɛnamayara desanburu kalo la san 2000 ani san 16 o ye sebaya di Nana Akufo Addo ma ni ka jamana ɲɛmaakɔrɔ John Mahama nɔnabila Ghana jamana ɲɛmaaya kunna.
Algérie jamana kono tamenena Algérie kɛnɛya soba dɔ kɔnɔ min kɛra sababu ye ni ka denyɛrɛni 8 bɔnɛ u niw na ka labana ka maa caman jogin kosɛbɛ o tamɛnɛ in kɛra Algérie jamana dɔgɔtɔrɔso min kɔnɔ o dɔgɔtɔrɔso in cogolen do Algérie kɔnɔ ka taa ni worodugu yanfan ye ni kunnafoniya in bɔra ka jira Algérie jabaraniso Chanel 3 sanfɛ kumana min n'a ta bɛ bin ka mɛnɛ kɛnɛyasoba in na kɛnɛyasoba min ni a tɔgɔ dalen do hôpital Bachir Benasser se kɛra ka tasuma in faga ka bɛn ni sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 4 de 4 heures du matin ka sangani ni kasara in ye Algérie jamana minisiri ɲɛma Noureddine Bedoui a ye yamaruya di sɛgɛsɛgɛli ka se ka dayɛlɛ ka ɲɛsin ta mɛnɛcogo in ma k'a koɲɛw bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ wa k'a baara ka nun don teliya la walasa tiɲɛ bi bange o tɛmɛnen kɔfɛ minisiri ɲɛma tilala k'a yamaruya k'a wajibiya a ka minisiri kan minisiri min ni o bɛ kɛnɛya ko kunna a ka taa kɛnɛyasoba in kɔnɔ kasara ye kɛnɛyaso min sɔrɔ ni ka t'i ɲɛda kasara in hakɛ kan ka labana ka jigisigi waleya ka ɲɛsin maaw ma minnu joginna kosɛbɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ denyɛrɛni 8 olu de bɔnɛna u niw na ka sababu kɛ nin kasara in ye denyɛrɛni 11 ka fara muso 107 kan olu sera ka lakisi ka bɔ dɔgɔtɔrɔso in n'a tasuma kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso baarakɛlaw yɛrɛ la dɔgɔtɔrɔ 30 fana sera ka sorunali don ni k'u lakisi kasara in tɔɔrɔ ma nin kisibagaw sera ka cɛsiri baaraba kɛ min bɛ kɛ sababu ye buna adamadenninw ni ka se ka tanga nka u n'a ta bɛɛ lajɛlen denyɛrɛni 8 kɔni nin tora wa maa camanw yɛrɛ jenina tasuma fɛ fo k'u bura Maroku jamana kono ka sanga ni kunnafonidila muso Ajarere Soni ka kiriko ye kiri min ni o kɛlen do k'a nɔ minɛ ka sigana ta ka ɲɛsin a ma k'a nɔ yira kɔnɔtiɲɛ na kunnafonidila caman de wulilen do k'i jɔ walasa ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin u baarakɛ ɲɔgɔn ma min ni kiri dayɛlɛnnen do o kunkan an bɛ waati min na i n'a fɔ komi sisan Maroku faaba la araba a bɛ taa se fo Maroku jamana kɔnɔden 490 ma cɛ fara muso kan kunnafonidilaw la minnu y'u fangaw kɛ kelen ye ka se ka dɛmɛ don u baarakɛ ɲɔgɔn ma u ka nisɔngoya jira senfɛ u y'a kanu ka tɛmɛ ni sɛbɛnni sira de walasa ka se k'u ka nisɔngoyaw jira Maroku jamana kunnafoni di sɔrɔ siraw ani Maroku jamana kɔkan i n'a fɔ komi Faransi jamana ka kunnafoni diso min ni o bɛ wele ko quotidien français Le Monde kabɛn ntɛnɛndon septembre kalo tile 23 de ye Maroku jamana kɔnɔ faaba la araba kunnafonidila muso Ajarere Soni ka kiri dayɛlɛn ko 3nan kɛra kunnafonidila muso min ni tɛgɛ kɛlen do a la k'a lasago kabini ni u ti kalo laban waati la k'a sababu kɛ sigana de talen do ka ɲɛsin a ma k'a fɔ ko a nɔyira kɔnɔtiɲɛ na Bretagne jamana ministri ɲɛma Boris Johnson kun kɛlen do ka sariya sen min ta sariya sen min kun bɛ wasadenw ka baara jɔli ko fɔ o kiritigɛra jamana kiritigɛsoba cour suprême fɛ k'a fɔ o sariya tɛ se ka don ba la ka bɛn ni tarata don de jamana kiritigɛsoba cour suprême ye yamaruya di k'a fɔ ko wasadenw na tɛmɛ ni u ka baara ye o sariya min kun tara ministri ɲɛma Boris Johnson fɛ k'a fɔ ko danga sigi fɔlɔ wasadenw ka baara la ko sariya ma lakodɔn cour suprême fɛ wa tɛ don ba la fana o sariya in kiritigɛ kɛra Royaume-Uni juge 11 fɛ min sen fɛ kiritigɛla ma 11 ninnu y'a yamaruya ko wasadenw ka fara ɲɔgɔn kan ni k'u bolo don u ka caw la ko kura ka sanga ni diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ka lajɛrɛba sigi ko 74nan ye Assemblée Générale des Nations Unies min kɛnɛ sigira sen kan l'Amérique jamana kɔnɔ New York Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron a ye sigi kɛ ni a tɔɲɔgɔn kɛ jamana ɲɛma ye Iran jamana ɲɛma Hassan Rouhani ka bɛn ni ntɛnɛndon su ye kuma ɲɔgɔnyaw sen fɛ Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron y'a laɲini Iran jamana ɲɛma k'a ka diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ka nin ɲɔgɔn kunbɛba in kɛ sababu ye ka se ka kuma ɲɔgɔnya bange ani États-Unis jamana ɲɛma Donald Trump ni ɲɔgɔn cɛ ni hakilina ɲuman in tali ye Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron b'a fɛ ni ka gɛlɛya caman wuli waatiw tɛmɛna ka Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ka dantigɛli ɲɛ waati minnu kunna ni Faransi jamana Londres ani Berlin u kun kɛlen do ka sigana ta k'a ɲɛsin Iran jamana ma k'a fɔ ko Iran jamana nɔ bi sɔn ka ye wulikajɔ min ni a taara ka Saudiya jamana pétroliso sɛgɛrɛ ka bɛn ni septembre kalo tile 14 tɛmɛni an b'aw ladɔnniya k'a fɔ diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ka ni lajɛrɛba ta ko 74nan ye min kɛnɛ bɛ ka ɲɛnɛmaya États-Unis jamana kɔnɔ New York a bɛna kɛ sababu ɲuman ye sigi ka fɔ ka se ka bange Iran jamana ɲɛma Hassan Rouhani ani Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ni ɲɔgɔn cɛ walasa bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ u cɛw la
o fana bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na min na bɛnna kunnafoni di so ɲɛmɛ sofɛ kalasaw ma ka sangani ni kuma ye aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ laseli wɛrɛ aw ni Fatumata Yaya Kanɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.